Donald Trump ye jamana kuntigi fɔlɔ ye États-Unis tariku kɔnɔ min ka kiiri kɛra kiiritigɛso la nka o bɛɛ n'a ta o ma foyi bɔ Donald Trump ka sanga la a ka lafasalibaga dɔ ka kumafɔ la n'a tɔgɔ Will Sharf. Donald Trump ka campagne senfɛ nafolo min sɔrɔla tile kelen kɔnɔ dɛmɛbaga kuraw fɛ a jalakilen kɔfɛ a ɲɔgɔn ma deli ka sɔrɔ politiki tɔn fɛ Amerika. Ne hakili la Ameriki jamanadenw bɛ kiiri in lajɛ ten de dɔrɔn bawo ni kiiri in kɛra kokura jalakili in bɛ wuli ka politiki tɔn mɔgɔ dɔ de do fana y'a jira ko ni nin jalakili in sɛnbɛntiyara a bɛna dɔ bɔ Donald Trump ka fanga la politiki siratigɛ la jango farafinw fɛ Amerika. What's going to resonate with the community as a whole? Min bɛ bɛɛ nafa o de ye ka jamana kuntigi sɔrɔ i n'a fɔ Biden n'an ka sini ɲɛsigi hami b'a la tiɲɛ na. Donald Trump ɲininkalen kunnafonidiso dɔ fɛ a y'a jira k'a bɛ se ka jalaki kiiri min bɛna kɛ kokura juillet kalo tile 11 n'o ye procès en appel ye walima sariya ka kɔlɔsiliw bɛ se ka kɛ a kan fana kiiri in senfɛ. I don't know that the public would stand it, you know. Ne t'a dɔn n'a bɛna bɛn fasodenw ma wa ma da o la nka ne hakili la a bɛna gɛlɛya fasodenw bolo ka muɲu aw ka dɔn fana a bɛ se yɔrɔ dɔw la kow bɛ se ka yɛlɛma. Campagne in senfɛ Joe Biden y'a ka kumakanw dɔ bila X bɔlɔlɔsira fɛ ko Trump jalakira kojugu kɛla jamana kɔnɔ ko Donald Trump ko ni kiiritigɛlaw ka kɔlɔsiliw dara kan kiiri in senfɛ k'a bɛna fitina lawuli nka Susan Stokes politiki dɔnbaga dɔ de do Chicago sanfɛ kalanso la y'a jira ko Joe Biden tun kan ka to a ka kuma fɔlɔw kan n'o ye bɛɛ ka kan sariya la o la k'a bɛ se ka Donald Trump kɛlɛ jalakili min bɛna da kan kiiritigɛlaw fɛ a ka campagne in kɔnɔ. His desire to a kɔnɔ wari bɛ se ka bɛɛ ɲɛnabɔ i n'a fɔ ka fanga ni dawula sɔrɔ walasa a kana jalaki wa Trump n'a jɛɲɔgɔnw sinsinnen bɛ nin ko suguw de kan. A ko fana Donald Trump ka kan ka daga mɔgɔw de lawasa an bɛ waati min nka hali bi a bɛ feerew de sigi sen kan campagne in kɔnɔ walasa ka wotekɛla wɛrɛw sɔrɔ. A bɛ se ka kɛ muso minnu bɛ kinw dɔ kɔnɔ olu bɛ se ka sika dɔɔni u ka kan ka min kɛ novembre kalo nata la bawo u mako bɛ dalilu la mun b'u nafa min tɛ nin kiiri in ye. Joe Biden ni Donald Trump u cɛbɔ fila bɛ taa ni campagne ɲɛ walasa ka ɲini ka jamanadenw lasɔn bawo jamana kuntigi kalata in baro kɛnɛ fɔlɔ bɛna kɛ Donald Trump ni Biden cɛ juin kalo tile 27 la nata la. Long time later, they decided to revive this case.